Onichi Oniatuma, I business DMS TV sanfɛ foli an tanu ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi juma juin kalo tile 12 san 2026 aw ka dun kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyar'u la wali kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fɔ ko bi min ka Mali fintigilakaw ale n'u jɛɲɔgɔn Afrika kɔri maaw yɛrɛ kɔnɔ olu cɛsirilen bɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na banbaci walimaw ɲini na walasa min ye Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ka se ka olu ka lakana sabati o ko hukumu de la source dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na komi an ka Mali fintigilakaw ale ni u dɛmɛbaga Afrika kɔri maaw yɛrɛ kɔnɔ n'o Rusi ka fintigilakaw minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔ k'olu kɔni opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛlen o localité yɛrɛ kɔnɔ opération min yɛrɛ kɔni senfɛ o sera ka dimi juguba de don banbaci walimaw la. Alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ale ni Afrika kɔri maaw yɛrɛ kɔni ka opération kow yɛrɛ kɔni hukumu na kɔni yala k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'an ka Mali fintigilakaw ale ni Afrika kɔri maaw yɛrɛ kɔni ko k'u to baara yɛrɛ kɔnɔna ɲɔgɔn fɛ n'u tun bɛ ka Mali jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni kɛ k'u taara bɔ banbaci walimaw ka kan dɔ yɛrɛ kɔni ka Kulikoro région kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni jamana fila nin ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw k'u kɔni farako yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin banbaci walima daga sigiyɔrɔ ma wali min kɛra sababu ni ka tiɲɛni don yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen na. Wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'an ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔnɔ olu bɛ k'u seko n'u damayira kɛ fɛɛrɛ la walasa min yɛrɛ kɔni ye fɛn kuntanw ye olu kana don an ka Mali jamana kɔnɔ cogoya si la o ko hukumu de la ko tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 8 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye an ka Bamako douane maaw ka brigade mobile d'intervention maaw yɛrɛ kɔni ko opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo da sɛsogo caman yɛrɛ kɔni kan a kɔni yira k'a fɔ ko ni sɛsogo in yɛrɛ kɔni donna tilenbaliya la an ka Mali jamana kɔnɔna na ka d'a kan dédouanement papier yɛrɛ kɔni kun tɛ maa min yɛrɛ kɔni bolo ko wa a bɛ se ka kɛ ni sɛsogo minnu yɛrɛ kɔni kun donna n'u kun bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko ma n'u kun y'a dun. Wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni sanga ani wagati olu bɛ décision yɛrɛ kɔni ta walasa halisa ka se ka jamana in yɛrɛ kɔni ka lakana ko tɔ sinsin kosɛbɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na araba tɛmɛnen juin kalo tile 10 san 2026 ni yɛrɛ kɔni an ka Mali ministère transport yɛrɛ kɔni ale bɔra ni ka décision kura yɛrɛ kɔni ta ko k'a daminɛ juin kalo tile 15 nata in na san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités k'u bɛna fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn sen 2 ni bolimafɛn sen 3 yɛrɛ kɔni ka plaque d'immatriculation yɛrɛ kɔni kɛ u la walasa ka se ka jamana yɛrɛ kɔni ka lakana ko tɔ sinsin kosɛbɛ. Araba tɛmɛnen juin kalo tile 10 san 2026 kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔ conseil des ministres de senfɛ min y'an ka Mali kɛnɛyako ministre ni o ye colonel Assane Badiatou Touré ale kɔni y'a da an ka jamana ministre tulo kan k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni dangi bana ye ko k'a bɛ ka caya kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko in yɛrɛ kɔni dun bɛ jɔyɔrɔ kun bɔ. Wagati min na i n'a fɔ ko bi Ousmane Sonko limogéli ni ka bɔ premier ministre jɔyɔrɔ la Sénégal jamana kɔnɔna na halisa o kɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka se Sénégal gouvernement ma ka d'a kan don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye Ibrahima Diallo ye ni ale kun ye Sénégal gouvernement yɛrɛ kɔni ka bureau d'information et de communication baarakɛla dɔ yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko ale kɔni bɛna démissionner ni ka bɔ a ka nin jɔyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na Sénégal gouvernement kɔnɔna na a kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale ka démission yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ka d'a kan min yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko ko komi o taara ni ka bɔ Sénégal premier ministre jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ale dun yɛrɛ kɔni maa ye min tilennen don Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni o de la ale fana ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka démissionner ka bɔ a ka nin jɔda in yɛrɛ kɔni na Sénégal gouvernement kɔnɔna na. Don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye États-Unis maaw yɛrɛ kɔni ye olu ye Omar Abdulkadir Attan yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen ye arbitre ba yɛrɛ kɔni ye diɲɛ kɔnɔna na États-Unis maaw yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛ k'a tɛna a sen don coupe du monde yɛrɛ kɔnɔna na n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o coupe du monde yɛrɛ kɔni bɛ ka taa États-Unis jamana kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye Somali kan ni arbitre kofɔlen yɛrɛ kɔni ale kunbɛncogo ɲuman na a ka jamana kɔnɔna na o kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye Somali jamana ɲɛmaa ye ni o ye Hassan Sheikh Mohamud yɛrɛ kɔni a ye ni arbitre kofɔlen wele ni ka taa n'a ye fo palais yɛrɛ kɔnɔna na k'a ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni kɛ ale ni ka Somali jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin arbitre yɛrɛ kɔni ma ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na.
Ame wakati mne na foko bi mi an ka Mali fintigilakaw ale ni Rusi ka fintigilakaw ni o Afrika kɔrɔmaw yɛrɛ kɔni olu kɔni cɛsirilen bɛ jamana in fantan a naani bɛɛ lajɛlen la walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ka lakana sabati o ko hukumu de la sanga ani wagati bɛ bɔ ni ka opération kɛ ko ka sanga ni wale in yɛrɛ kɔni ko don tɛmɛnenw na komi an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni olu kun bɛ mission de reconnaissance offensive dɔw yɛrɛ kɔni ale nana tisage ko an ka Mali fintigilakaw ka o baara in kɔnɔ o kun dɛmɛ ni fɛnɛ kun don Rusi ka Afrika kɔrɔmaw yɛrɛ kɔni fɛ ko ka jamana fila ni yɛrɛ kɔni ka ɲuman to u ka nin baara in na k'u kɔni sera ka banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni localiser les localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na surtout localiw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ale ni Rusi ka fintigilakaw ni banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni k'u kɔni karila ɲɔgɔn na k'u ka kari ɲɔgɔn na in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni min ye Mali fintigilakaw ni Rusi fintigilakaw yɛrɛ kɔni u sera ka banbaci wale jɛkulu maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na u ka nin kari ɲɔgɔn na in kɔnɔna na o susu kelen min yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko al'o bɛɛ la min Mali fintigilakaw ni Rusi ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'alisa u bɛ ka continuer ka ratissage yɛrɛ kɔni kɛ zone in kɔnɔna na walasa opération yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka tiɲɛ don banbaci wale maaw kun ka se degré ma ka o yɛrɛ kɔni don ale ni ka fɛrɛla tigɛ n'a sɔrɔ banbaci wale maaw bɛ attaque labɛnni kura yɛrɛ kɔnɔna ka fɛrɛla tigɛ ni ka dankari o ko in na walasa min ye jamana kɔnɔdenw olu kɔni ka lakana ka se ka sabati an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw ka autorité yɛrɛ kɔni olu ma bɔ ni ka bilan foyi yɛrɛ kɔni communiqué ni opération yɛrɛ kɔni kan fɔlɔ nka source kɔni y'a yira k'a fɔ k'alisa kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min y'a ka Mali fintigilakaw ko bɛ ka continuer opération yɛrɛ kɔni senfɛ zone yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa banbaci wale maa minnu ni sera ka kisi ni kari ɲɔgɔnna in kɔfɛ ka fɛrɛla tigɛ ni ka olu bɔnɛ u ni na wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka dankari maa nin yɛrɛ kɔni ka wale jugu kɛla jamana in kɔnɔna na wagati nin yɛrɛ kɔnɔna min y'a ka Mali fintigilakaw ni Rusi ka fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ opération yɛrɛ kɔnɔna jamana in fantan a naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu de la u kɔni bɛ wuli sanga ani wagati ni ka taa opération kɛ o kɔni y'a yira k'a fɔ ko n'u ye k'u lafiya o b'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni banbaci wale ma k'olu kɔni si latuna ne ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ale ni Rusi ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka opération kow yɛrɛ kɔni hukumu na an ka Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Afrika kɔrɔmaw yɛrɛ kɔni ka moyen de reconnaissance offensive ale ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka moyen de reconnaissance offensive yɛrɛ kɔni ye k'olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni kɛ ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛn nin yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la o kɔni sera ka banbaci wale maaw ka kan dɔ yɛrɛ kɔni localiser Kulukoro region kɔnɔna na ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni laseli kɛra Afrika kɔrɔmaw yɛrɛ de kɔni fɛ u ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan wa Afrika kɔrɔmaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔlɔ u ka nin laseli in senfɛ o kɔni y'a yira k'a fɔ ko kabini sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bɔra banbaci wale maaw ka nin kan kofɔlen yɛrɛ kɔni kan Kulukoro region yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko frappe kɛra ni ka ɲɛsin kan yɛrɛ kɔni ma ko frappe yɛrɛ kɔni kɛra frappe ɲumanba ye ka d'a kan frappe yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛni don kan in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na Afrika kɔrɔmaw yɛrɛ kɔni ka nin laseli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bilan min yɛrɛ kɔni bɔra ni opération yɛrɛ kɔni ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ nin kan kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u tɛ walawalali kɛ o si yɛrɛ kɔnɔna nka maa caman kɔni bɛ ka bisiya k'a fɔ ko n'i y'a ye ko frappe kɛra ni ka ɲɛsin kan yɛrɛ kɔni ma ko siga foyi t'a la k'i b'a sɔrɔ ko banbaci wale maaw daga sigiyɔrɔ yɛrɛ de kɔni kun don ni opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali fintigilakaw ale ni Afrika kɔrɔmaw ka cɛsiri la sanga ani wagati ni ka to ka opération de surveillance aérienne yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka jamana lakɔlɔsili baaraw kɛ wale min bɛ kɛ sababu ye ni sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni ye an ka Mali fintigilakaw ni Afrika kɔrɔmaw yɛrɛ kɔni olu bɛ banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni kunbɛn u ka wale jugu yɛrɛ kɔnɔna ko opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ u ka o baara nin yɛrɛ de kɔnɔna ko halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye jamana fila nin ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'alisa u bɛ ka continuer jamana in yɛrɛ kɔni lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni fɛ ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa min ye Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw olu ka lakana ka se ka sabati u sigiyɔrɔw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye an ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni olu b'u k'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko yɛrɛ kɔni kisi fɛn kuntanw tɔɔrɔ ma ko hukumu de la sanga ani wagati min y'an ka douane maaw olu bɛ wuli ne ka opération yɛrɛ kɔni kɛ ka contrôle bonya kosɛbɛ fɛn dɔw taw kan an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa min ye fɛn kuntanw ye olu kana na don jamana kɔnɔna na kuma tɛ ka consommé jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 8 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Bamako douane maaw
maaw ka brigade mobile d'intervention yɛrɛ kɔni k'olu opération ba dɔ kɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kuncɛra ni bolo dali ye sɛ caman yɛrɛ kɔni k'a yira la k'a fɔ ko ni sɛ in yɛrɛ kɔni ko ale kɔni kun donna tilenbaliya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a ka jamana kɔnɔna na o de kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni brigade mobile d'intervention ma o kɔni y'a minɛ an ka dɔnni maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko u y'u bolo da ni sɛsogo min yɛrɛ kɔni k'a yira la k'a fɔ ko sɛsogo in yɛrɛ kɔni ma bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko jamana wɛrɛ ka sɛsogo yɛrɛ de kɔni ko du ko wa opération in yɛrɛ kɔni kɛra ni tɛnɛndon in na juin kalo tile 8 san 2026 sɔgɔmarafɛla nɛgɛ kanɲɛ 7 ka sanga ni miniti 20 ye ko opération yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Amdalaye quartier yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na maison du Hadji yɔrɔ yɛrɛ kɔni fanfɛla la ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye douane maaw yɛrɛ kɔni olu kun bɛ ka u ka jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni kɛ k'u ka douane maaw yɛrɛ kɔni to baara in yɛrɛ kɔni na u y'u bolo da fourgonnette dɔ yɛrɛ kɔni kan ko fourgonnette yɛrɛ kɔni kun falen yɛrɛ kɔni kun don fɛn caman de la fɛn minnu yɛrɛ kɔni kun na feere an ka Mali jamana yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na k'u kɛlen ni ka ni fourgonnette kofɔlen yɛrɛ kɔni lajɔ u ye fourgonnette yɛrɛ kɔni dayɛlɛ ni k'a kɔnɔna yɛrɛ kɔni woloma ko fourgonnette yɛrɛ kɔni kɔnɔna wolomali yɛrɛ de kɔni senfɛ u taara u bolo da ni sɛ carton yɛrɛ kɔni caman kan douane maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u ye ni opération yɛrɛ kɔni kɛ opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na baasi foyi yɛrɛ kɔni ma kɛ min yɛrɛ kɔni kun ta ye fourgonnette yɛrɛ kɔni ale ma gɛlɛya yɛrɛ kɔni don baara in yɛrɛ kɔnɔ o kɛra sababu ye ni wolomali baara in yɛrɛ kɔni kɛra nɔgɔya kɔnɔna na ko nka olu ka opération yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni réseau dɔ tun bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na réseau min yɛrɛ kɔni bɛ feerefɛnw ladon an ka jamana kɔnɔna na tilenbaliya la ko opération in kɛra sababu ye ni ka dankari o réseau maa nin yɛrɛ kɔni ka baara la ko wa ni sɛsogo min yɛrɛ kɔni donni filɛ nin ye an ka Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'a donna tilenbaliya de kɔnɔna na ka d'a kan dédouanement papier yɛrɛ kɔni kun tɛ maa nin bolo o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ye douane maaw ye olu kɔni bɛ ka bisiya k'a fɔ ko n'i y'a ye ni maa nin yɛrɛ kɔni y'u dogo ka don ni fɛn ye an ka jamana kɔnɔna na k'i bɛ taa sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye sɛsogo in yɛrɛ kɔni ko ale ma ɲi a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko ma ko fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni sɛsogo min yɛrɛ kɔni donni filɛ nin ye an ka Mali jamana kɔnɔna na tilenbaliya la ale bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni dɔ yɛrɛ kɔni don an ka jamana ka sɔrɔ ko la ka d'a kan ni fɛn nin yɛrɛ kɔni kun dédouane la o fɛnɛ bɛ wari dɔ yɛrɛ de kɔni don jamana ka kɛsu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye douane maaw kɔni y'u bolo da ni fourgonnette yɛrɛ kɔni na kɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ko nana continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se k'a lajɛ n'a sɔrɔ nin ko in yɛrɛ kɔni ye réseau ko ye ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka réseau in yɛrɛ kɔni ci walasa min ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko ye k'u lakana wa min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye jamana ka sɔrɔ yɛrɛ kɔni o fɛnɛ bɛ se ka lakana cogo min forodiw yɛrɛ kɔni contrôle la sanga ani wagati min ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu bɛ ka opération yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka jamana yɛrɛ kɔni ka lakana ko tɔ yɛrɛ kɔni sinsin kosɛbɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na araba tɛmɛnen juin kalo tile 10 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministère transport yɛrɛ kɔni ale bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ministère transport yɛrɛ kɔni ka laseli la ka ni communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye moto yɛrɛ kɔni ni o ye bolimafɛn sen 2 fo ka taa se bolimafɛn sen 3 yɛrɛ kɔni ma ko olu yɛrɛ kɔni boli ka sɔrɔ plaque d'immatriculation tɛ u la ko kɔni bɛ ka caya kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko ka sanga ni o wale ye komi an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka opération spéciale kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan min yɛrɛ kɔni sigi kun ye sen kan walasa bolimafɛn sen 2 ale ni bolimafɛn sen 3 ka se ka plaque d'immatriculation yɛrɛ kɔni don ni fɛn ninnu na ko moto ninnu yɛrɛ kɔni immatriculation yɛrɛ kɔni opération spéciale in baara nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nana daminɛ juin kalo tile 15 nata in na san 2026 Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ministère transport yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni juin kalo tile 15 nata in na san 2026 ko opération yɛrɛ kɔni nana labɛn walasa bolimafɛn sen 2 ni bolimafɛn sen 3 minnu bɛ an ka jamana sirabaw yɛrɛ kɔni kan ni plaque d'immatriculation t'u la ka fɛɛrɛ latigɛ plaque yɛrɛ kɔni ka don ni fɛn ninnu na ministère des transports ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko bolimafɛn sen 2 fo ka taa se bolimafɛn sen 3 yɛrɛ kɔni ma ko caman yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer ni ka boli an ka sirabaw yɛrɛ kɔni kan ka sɔrɔ u kɔni immatriculelen tɛ ko wale yɛrɛ kɔni bɛ jɔrɔna ko bɔ ka sanga ni jamana yɛrɛ kɔni ka lakana ko lahalaya o yɛrɛ de kɔni o ye décision ta ko ka sanga ni jamana ka lakana ko lahalaya a man kan yɛrɛ kɔni bolimafɛn ka boli jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ plaque d'immatriculation tɛ a la o de la o ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka plaque yɛrɛ kɔni don ni fɛn ninnu na ko walasa ni bolimafɛn sen 2 ale ni bolimafɛn sen 3 nin ka se ka contrôle ale ni u lakodɔnni yɛrɛ kɔni baaraw teliya ni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni u bɛ ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin bolimafɛn sen 2 tigiw ale ni bolimafɛn sen 3 tigiw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ sariya kura min yɛrɛ kɔni
kɔni sigilen filɛ nin ye u ko sariya yɛrɛ kɔni labato n'u ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni immatriculeli yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na ko walasa min yɛrɛ kɔni plaque yɛrɛ kɔni dilen ni bolimafɛn ma o baara yɛrɛ kɔni ka kɛ sebaya yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na min ye Direction Générale des Transports Ministère des Transports ka services régionaux fo ka taa se a ka services subrégionaux yɛrɛ kɔni ma k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna wuli k'u jɔ jamana in localité fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa ka se ka nin baara in yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔna na ko opération kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ juin kalo tile 15 nata in na san 2026 Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko opération yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin bolimafɛn minnu ma o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolimafɛn sen 2 ni bolimafɛn sen 3 minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ni plaque d'immatriculation tɛ u la ko opération bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin o bolimafɛntigi ninnu de ka bolimafɛnw ma ni opération yɛrɛ kɔni sen fɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka jamana ka lakanako tɔ yɛrɛ kɔni sinsin wa ni plaque d'immatriculation yɛrɛ kɔni sigira bolimafɛn yɛrɛ kɔni ka o kɔni bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni bolimafɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ circuler an ka Mali jamana kɔnɔna na ka se ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakodɔn n'u ka plaque d'immatriculation yɛrɛ kɔni ye ni yɛrɛ kɔni ministre des transports ye communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin bolimafɛntigiw yɛrɛ kɔni ma k'u ka jamana kɔnɔden ɲuman yɛrɛ kɔni baara ni fɛɛrɛ latigɛli yɛrɛ kɔni ye démarche minnu kan ka kɛ walasa ka se ka i ka plaque yɛrɛ kɔni sigi ka bolimafɛn na k'o baara nin yɛrɛ kɔni kɛ a wagati délai yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité olu bɛ k'u seko n'u damayira kɛ jamana in yɛrɛ kɔni ka lakana sabatili ko la o ko hukumu de la san ani wagati u bɛ ka bɔ ni ka décision ta décision minnu bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana ka lakanako tɔ sinsin kosɛbɛ araba tɛmɛnen juin kalo tile 10 san 2026 u tun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni o conseil des ministres yɛrɛ kɔni min an ka Mali kɛnɛyako ministre ni o ye colonel Assane Bajalo Ture ale kɔni b'a da an ka jamana ministres bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni dengue bana ka ye k'o bɛ ka caya kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na colonel Assane Bajalo Ture ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔ na conseil des ministres yɛrɛ kɔni sen fɛ ko ni dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni ta ni k'a lajɛ kan dɔgɔkun yɛrɛ kɔni lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko danfaraba yɛrɛ de kɔni donna dengue kaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan ko dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna dengue ka min yɛrɛ kɔni yɛrɛ kun dɔgɔyara nka dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dengue ka min yɛrɛ kɔni yɛrɛ k'o cayara kosɛbɛ ko kun yɛrɛ kɔni bɛ jɔna ko bɔ ko ka sanga ni dengue ka yɛrɛ kɔni yɛrɛli ye kosɛbɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka kɛnɛyako ministre ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min an ka kɛnɛyako autorité yɛrɛ kɔni k'u bɛna continuer ni ka dengue ka ko yɛrɛ kɔni suit kosɛbɛ jamana kɔnɔna na ko halisa u bɛna continuer u ka sɛgɛsɛgɛliw ale ni u ka baaraw yɛrɛ kɔni fɛ baara minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka dankari bana in yɛrɛ kɔni carili la an ka jamana kɔnɔna na ka sanga ni dengue ka yɛrɛ kɔni yɛlɛli an ka Mali jamana kɔnɔna na min an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni bɛ kuma conseil des ministres kɛ yɔrɔ in na a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma ko mesure minnu yɛrɛ kɔni bɛ sen na walasa an bɛ se ka n'an ka denbayaw yɛrɛ kɔni kisi ni bana kofɔlen sɔrɔli ma k'a b'a laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka o mesure nin yɛrɛ kɔni labara walasa an bɛ se ka n'an ka denbayaw yɛrɛ kɔni tanga bana kofɔlen yɛrɛ kɔni sɔrɔli ma min ye an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni u bɛ hakilinaji kɛ jamana kɔnɔdenw ye k'a yira k'a fɔ ko ni sigida yɛrɛ kɔni saniya ko nafa bɛ o la ko wuluwulu dingɛw yɛrɛ kɔni bɛ sigi yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na o yɔrɔw sanuyali ale ni ji yɛrɛ kɔni latali ko nafaba fɛnɛ bɛ o la ko conseil minnu fɛnɛ bɛ jamana kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni dengue bana o kana cari cogoya si la ko ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni sɔnna ni fɛnba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni labatoli ma ko nafaba yɛrɛ kɔni b'o la ka d'a kan ni o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ nin bana kofɔlen si latunu ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Senegal jamana kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔni Ibrahima Diallo yɛrɛ kɔni ni ale tun bɛ baara yɛrɛ kɔni kɛ Senegal ka gouvernement ka bureau d'information et de communication yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka laseli kɛ araba tɛmɛnen juin kalo tile 10 san 2026 k'a yira k'a fɔ k'ale kɔni nana démissionner ni ka bɔ a ka jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna Senegal gouvernement kɔnɔna na wa Ibrahima Diallo kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛ démissionner ni ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko ye ko o kɔni wulila ni ka bɔ Senegal premier ministre jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na Ibrahima Diallo ka lettre yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a walawala kun kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛra sababu ye n'ale yɛrɛ kɔni nana démissionner ni ka bɔ nin jɔyɔrɔ in na a y'a yira k'a fɔ k'ale nin décision yɛrɛ kɔni ta min yɛrɛ kɔni na o kɔni tɛ dɔwɛrɛ ka d'a kan ale ka politique ko ni Ousmane Sonko ta yɛrɛ de kɔni bɛ taa ɲɔgɔn ye ko wa ale kɔni ye maa ye min kɔni tilennen don Ousmane Sonko ye k'ale ka décision in ta kun ye o de ye ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni tɛ Senegal yɛrɛ kɔni gouvernement yɛrɛ kɔni membre la bilen k'ale fana bɛ décision yɛrɛ kɔni ta ni ka bɔ Senegal gouvernement yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ kɔnɔna na a
kɔni a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen tilen ka fila yɛrɛ de kɔnɔ ale taara ka démission yɛrɛ kɔni di ko wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni jɔda min yɛrɛ kɔni kun bɛ ale la Senegal ka gouvernement yɛrɛ kɔni ka kunnafoni lasew yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o bɛ dankari ale ka o jɔda in yɛrɛ kɔnɔna na. Ni Ibrahima Diallo yɛrɛ kɔni a bɛ a baaraɲɔgɔnw fo kosɛbɛ Senegal ka gouvernement ka communication yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko san 2 baara kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ni a jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ Senegal gouvernement yɛrɛ kɔni ka communication ko la k'a b'u fo ko in na. Ibrahima Diallo kɔni a yira k'a fɔ k'ale n'a sɔrɔ ale yɛrɛ kɔni bɔra a jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na Senegal gouvernement kɔnɔna na ko n'a taw ta k'a pɛrɛnnen don ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin Senegal kunnafonidilalen diɲɛ kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka ɲininkaliw yɛrɛ kɔni ma ko nka ni kunnafonidila nin yɛrɛ kɔni bɛ ɲininkali ka kɛ yɛrɛ kɔni parti politique PASTEF ko dɔrɔn de hukumu yɛrɛ kɔni na. Ni ma kofɔlen ka démission yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Senegal politique ko ɲagami dɔɔni yɛrɛ kɔni bɛ o la ka d'a kan min yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko ye ale kɔni limogé ni ka bɔ a ka premier ministre jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Ousmane Sonko ka limogéli yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw yɛrɛ de kɔni bɛ Senegal gouvernement kɔnɔna na halisa. Ni bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carin ale ka hakilinaw di hakilina jara la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.